musow ka kɛnɛ an b'a fɔ aw danse sabali TV kan musow ka kɛnɛ ale bi lawaleya sabali TV kan tɛnɛ o tɛnɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛnen ni sanga fu ye. Musow ka kɛnɛ a bɛ waleya balimamuso fɛ n'a denmuso fɛ n'o ye Kadija Jara ye. N'a fɔra hijabu o kɔrɔ de ye suturala a kɛra bulonsi ye wa a kɛra an ka laadalafini ninnu ye vaccine bazɛn ninnu. Aw minnu bɛ yen n'aw b'a fɛ ka ɲininkali kɛ diinɛ kunkako kan walima aw b'a fɛ malimatuw ka kuma tɛmu dɔw kan aw ka sɔgɔli to Sabali TV la walima aw ka nɛgɛjuru sira kɔngɔ 94 21 25 86. Muso la kalo o kalo madama ni garisigɛlen tɛ